Assa- Assalamu alaikum. Aw balmagen aw dengen aw balmagen de mal courage toujours aw bela jele folendo ambolendo anga formation de la toujours mon métallique Windows 10 ka Windows 10 formation mi ambe asigise tanorona de la analendo video kungurin la khaira wala chogo mina ibise ka raccourci dobla ika bureau sanfɛ min bɛ taa i bila soit ce PC kɔnɔna na ou bien i ka dossier personnel kɔnɔna na. Donc dossier personnel ye min ye o ye yan i ka dossier personnel ye ni donna utilisateur bon ne ka utilisateur ye admin a bɛ n'i bila yan quoi. Donc ni de y'i ka dossier yan de y'i ka dossier personnel an bɛna ye cogo min na i bɛ se ka raccourci dɔ ta par exemple an kun y'a kɛ la dernière fois an kun ye yan donc yan de ye document donc dossier personnel an kun ma raccourci kɛ yan bon n'a sɔrɔ n'an bɛ fɛ ka raccourci bila an ka bureau sanfɛ mun bɛ taa sur ce PC walima min bɛ taa an ka dossier personnel kɔnɔ c'est très simple an bɛ clic droit ta an ka bureau sanfɛ personnaliser an bɛ jigin ka na thème kɔnɔna na n'an jiginna thème kɔnɔna na an bɛ kɛ paramètres des icônes du bureau n'an kɛra la bon n bɛ nin dɔgɔya pour que ka yira aw la a bɛna kɛ cogo min donc aw ɲɛ b'a la yan ce PC bɛ yan wa dossier personnel bɛ yan dossier min tɔgɔ ye admin soit n bɛ se ka nin ta ou bien n bɛ se ka nin fɛnɛ ta donc sisan ordinateur o de bɛ bɛn ce PC ma fichier de l'utilisateur o de bɛ bɛn ni icône ma donc ni ye nin fila activer sisan olu fila bɛna u positionner n ka bureau sanfɛ d'ailleurs n bɛna corbeille in fɛnɛ k'a la pour que parce que mun y'a bɔ a la vidéo tɛmɛnen na donc n bɛ olu saba bɛɛ fara a kan ni y'o kɛ appliquer sisan hop i bɛna ye n ka dossier personnel bɛ yan ce PC bɛ yan wa corbeille bɛ yan donc n'an y'o ta sisan nin donna nin kɔnɔna na an bɛna ye aw bɛna ye n bɛ bɛn ce PC de ma n bɛ n ka explorateur de fichier ce PC niveau la donc ni donna admin kɔnɔna na donc o ye n ka répertoire personnel de ye donc n bɛna bɛn yan de ma admin utilisateur admin ka dossier personnel donc dossier ou bébé tout ça il y a document image musique téléchargement a bébé donc na corbeille fenêtre au fenêtre na positionné bon ne connait fichier utilisateur oh, ça me dit rien mais non au voilà donc pour le gars si ok voilà yo voilà donc on est vidéo kumurni ka ira wala chogo mina ibise ka ika dossier personnel ni icône ce PC bla ika bureau ça fait chogo mi pour ka raccourci ke kata ika dossier personnel konnana donc ka fo ka wani mono ka fo ko vidéo aga partager ko sobe aga chari ko sobe wa aga aimer ka commenter donc ka fo ko ala rambe ni wala assalamu alaikum